Kuma bɛ ka fɔ fan bɛɛ États-Unis ko fanga sina ka cɛbɔ Donald Trump ka hakɛw ma kɔlɔsi ani u ma lafasa a ka bɔlɔlɔsira fɛ. O kuma bɛ sen na kunnafonisow kɔnɔ an bɛ waati min. Républicainw ka cɛbɔ jamanakuntigi kalata la, Donald Trump yɛrɛ y'a fɔ siɲɛ fɔlɔ la sibiri tɛmɛnen a ka bɔlɔlɔsira fɛ, n'o ye Truth Social ye. O la, a y'a fɔ ko bɔlɔlɔsiraw cakɛdaba, n'o ye Microsoft Corporation, ko bɔlɔlɔsira caman hakɛw ma lakana, wa Iran jamana marabaga jɛkulu sera ka don bɔlɔlɔsira caman kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma yamaruya. Nka Iran jamana ɲɛmaaw ma sɔn jalakili ma. Donald Trump ka bɔlɔlɔsira lakanabaliya in kosɔn, a jirala k'a bɛ komi u ye sɛbɛn min sɔrɔ a kɔnɔ, o bɛ a ka cɛbɔ in de kan, n'o ye JD Vance ye. Kari tɛmɛnen, a yɛrɛ y'a kuma fɔ kunnafoniw kɔnɔ, nka kumaw banbannen n tun bɛ jamanakuntigi kalata in de kan. Jabaraniso min tɔgɔ ABC, a ka jamukan min bɛ wele This Week, Ohio ka senateri JD Vance jalakiliw minnu tun bɛ a ka politiki tɔn ka politiki taabolo kan ka kɔrɔ, a ye caman nkalontigiya. A ye wele kɛ fana ko jamanadenw k'u janto nanbaraw la jamanakuntigi kalata in na, n'a bɛ démocratiw hakili la ka kɛ. Why are we talking about inflation? Munna an b'a fɔ fɛnw sɔngɔ ka gɛlɛn? Munna an t'a fɔ dumunifɛnw sɔngɔ gɛlɛyara Kamala Harris ka politiki de kosɔn? États-Unis sɔrɔko barow kɛra kan sibiri tɛmɛnen ɲɔgɔnyeba dɔ senfɛ Las Vegas, Nevada mara la, Kamala Harris tɔgɔ la. My promise to everyone here: when I am president, we will continue our fight. Ne bɛ layidu ta aw ye bi yan, ni ne kɛra jamanakuntigi ye, ne bɛ taa ni bololabaarakɛlaw ka dɛmɛli baaraw ye, i n'a fɔ ka dɔ fara u ka saraw kan, ka takisi b'u kan, ani minnu bɛ baara kɛ hôteliw la. And eliminate taxes on tips for service and hospitality workers. Donald Trump yɛrɛ ye layidu kelen ninnu de ta k'a kɔrɔ bololabaarakɛlaw ye. O la, a ye Kamala Harris jalaki k'a y'a ka politiki taabolo suɲɛ. Hali n'a y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ ka Kamala Harris wele a ka ɲɛfɔli jɔnjɔn kɛ a ka sɔrɔko fɛɛrɛw kan, nka o bɛɛ n'a ta, a ka campagne in taabolo ka fisa démocratiw ka sénateur ka kumafɔ la. Amy Klobuchar, ABC jabaraniso n ka jamukan in senfɛ, a ye jamanadenw lawasa ka damina Philadelphie fo ka taa bila Wisconsin. A ka ɲɔgɔnyeba senfɛ Arizona, mɔgɔw 15,000 ni ko bɔra ka kɔkɔrɔma dɔn, bawo bi mɔgɔw b'a fɛ ka taa ɲɛ de. San Francisco ka ɲɔgɔnye mana ban, Kamala Harris bɛ segin ka na kari nata la Washington. O kɔfɛ, ani jamanakuntigi Joe Biden ka kan ka ɲɔgɔnyeba dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ Maryland. Donald Trump fana ka kan k'a ka baaraw taabolo fɔ États-Unis sɔrɔko kan araba nata la Ashland, Caroline saheli yanfan na.